Be tarata utikalo kile juru samba fla ani mugan juru amunu sogolno mali kunnafoni na shu ani kile anga foli bo bela jele au bismillah mali kunnafoni konna na bamanankan kunnafoni keneka. Kunnafoni daminena kunu tenedun utikalo kile nani samba fla ani mugan juru anga chama chafanga nyamugo general la d'armée Assimi Goïta ale bola ka audience gani monsieur Eli Prosper Aramaini ale nouvel administrateur provisoire de l'autorité de développement intégré des états de l'Iptao Gourma ale nyama kuraini asukantila ka be jouer kalo kleta ani kelema samba fla ani mugan juru kwanana femere administrateur de l'Iptao Gourma uluma oka session shekina au conférence keneka o okum de kwanana anga chama chafanga nyama ayre koni bola ka abismillah ka sangani aka baro taka bole femere koni abse ka taka bolo munun do akoro wala sa aka bara be se ka tanye ayre koni bola ka olu do akoro audience ale labana femere koni monsieur Aramay abola ka fuli blake kanyashi anga chama chafanga nyama koma general d'armée Assimi Goïta ka sangani aka sukantili o temene a audience labana ayira ka fo ayre koni be fuli blake kanyashi anga chama chafanga nyama koma general d'armée Assimi Goïta ka sangani aka sukantili o temene ayira tuguni ka fo ko nyogon dala jan yere koni kumbay mi o de wala sa kana anga chama chafanga nyama aka instruction ani aka conseil ka olusui Alisa ameto anga nyama uluka kunnafoni akonna kasangani anga chama chafanga nyama general d'armée Assimi Goïta aleka yamaroye anga premier ministre général de division Abdoulaye Maiga bitarata utikalo kle duru samba fla ani mugan duru nege kanya woro wati airala kafo alere koni sira awaza tirkin mensta ni obebe nega kanya kelima anga faba ale konnana airala kafo aire koni bismillah ni anga malion kala sigide mime irisi ale fe fokata se tirkin mensta ale vice premier ministre ayirala ka fɔ a kɔni bala ka taa conférence des nations unies ale ta ko sabana ne kɛnɛ kan min kan ka dayɛlɛ bi tarata utikalo kile juru san 2025 conférence yɛrɛ kɔni kun ba ye min ye sa o de jamana minnu bɛ yen nɔ ni kɔgɔji tɛ olu ka sɔrɔ ko bɛ se ka ɲɛnɛbɔ cogoya minnu na o okum de la o y'a yira k'a fɔ jamana 32 ɲɔgɔn dalajan kan ka kɛ olu de kan walasa olu ka sɔrɔ ko bɛ se ka sinsin hali ni kɔgɔji tɛ u ka jamanaw kɔnɔna na. Ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale la Abdoulaye Diop ni ale yɛrɛ kɔni bɛ tɔgɔmana bolivarienne de Venezuela ka olu fɛ yen nɔ ka sanga ni bolo di ɲɔgɔn ma ale ni bara walasa o bɛ se ka sinsin ni jamana fila ninnu kɔnɔna na o hokumu de la a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛma ale kɛlen don ka laɲini kɛ ka sanga ni an ka ministre ye ni u yɛrɛ kɔni taala jamana kɔ kana na walasa o bɛ se ka taa jamana kɔnɔ den minnu bɛ olu jamana kɔnɔ ka olu lahalaw dɔ ka tila k'u ladɔnniya jamana kunkanko la fɛn min ye an ka ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale Abdoulaye Diop ye a yɛrɛ kɔni bɔla ka taa a ɲɛ da an ka kalanden minnu bɛ nin jamana kofɔta in kɔnɔna na ka taa u lahalaw dɔ ka tila ka u ladɔnniya jamana ale kunkanko la o hokumu de kɔnɔna na fɛn min ye kalanden ninnu ye u yɛrɛ kɔni bɔla ka laɲini kɛ laɲini min u bɛ tali kɛ u ka burusi u yɛrɛ kɔni sɔrɔli la n'u y'a yira k'a fɔ ko u b'u ka burusi sɔrɔ retard la u yɛrɛ kɔni bɔla ka laɲini ko o tɛŋɔ an ka ministre des Affaires étrangères et de la coopération internationale la a yɛrɛ kɔni hakilinasigi kɛ ka da nin ma kofɔta ninnu kan a y'a yira k'a fɔ ministre min ka baara bɛnnen don nin ko ɲɛnɛbɔli ma ko a yɛrɛ kɔni b'a jilaja cogoya bɛɛ lajɛlen na ka ci ka ale lase walasa fɛɛrɛ joona o bɛ se ka sɔrɔ nin na. An ka gouvernement ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ a yirala k'a fɔ chauffeur routier 4 marocain minnu ni olu kun minɛna bingani wale tigilamaw fɛ kabi janvier kalo tile 18 san 2025 kɔnɔna na Burkina Faso ale kɔrɔnya fan fɛ k'a masurunya Niger ale frontière la ko olu yɛrɛ kɔni labilala kari don uti kalo tile 3 san 2025 ka sɔrɔ fosi ma u sɔrɔ wa yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni labilala ka sanga ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ général d'armée Assimi Goïta ale ni Marokukaw ka ɲɛma olu ka wuli ka jɔ ni u ka cɛsiri ye. An ka premier ministre kɔrɔ Dr Choguel Kokala Maïga ni ale kun lamɛnna an ka kiri tigilamaw fɛ kabi dɔgɔkun tɛmɛnen juman don uti kalo tile fɔlɔ san 2025 a yirala k'a fɔ ale lamɛnni ni yamaruya dila ma a ka segin ka na so ale yɛrɛ kɔni bɔla ka kuma tun min yɛrɛ kɔni bɛ tali kɛ ni a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni weleli kunba tɛ dɔwɛrɛ ye ka sanga ni ka ale to a ka premier ministeriya la wari dɔw ni olu yuruku la ko a kɔni b'a la ka wele o de kama ni a ma fɛsɛfɛsɛli caman kɛ a ka kumakan kura minnu ni a bɔla ka
ka olu bilala a ka kumakan kura ninnu na a y'a yira k'a fɔ ni ale ka passation kɛla ka bɛn novembre kalo tile 22 san 2024 ma ko tile 5 o kɔfɛ u yɛrɛ kɔni bɔla ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la vérificateur ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka taa vérification sɛgɛsɛgɛliw ko o kɛ a ka marabolo kɔnɔna na ka bɛn novembre kalo tile 27 ma san 2024 kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko a y'a yira k'a fɔ ka a to ministeriya la waati dɔ la ni a tun banana ka bɛn san 2022 kɔnɔna ma ni a yɛrɛ kɔni bɔla ka kalo 3 ɲɔgɔn kɔ kɛ dɔgɔtɔrɔso la ko u yɛrɛ kɔni ma o waati in ko o sɛgɛsɛgɛ ko u yɛrɛ kɔni o yɔrɔ in kɔni bila entre parenthèse kɔnɔna na ko k'a sɔrɔ ko o yɔrɔ kɔni kan ka sɛgɛsɛgɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye transition ye an ka camancɛ fanga ko o yɛrɛ kɔni bɛ komi i n'a fɔ ale den ko a yɛrɛ kɔni tɛna se ka o to sira jugu kan ko ka a makun o kan ko a yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ka kuma ko maa caman yɛrɛ kɔni bɛ a jalaki a ka bɔ ko kuma na ko olu yɛrɛ kɔni bɛɛ tɛ a jugu ye ko a dɔw yɛrɛ kɔni a ɲu ye ko ale kɔni tɛna se ka a dan tun cogo si la ko a dalen no an ka kiiri tigilamaw la ko a b'a dɔn ko u kɔni bɛna se ka kiiri ko ka a tigɛ ka ɲɛ ko a yɛrɛ kɔni tɛ siran fiyewu ko a b'a la ka wuli ka jɔw de kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye jamana ye a kana bi kɔlɔn jugu kɔnɔ. État-major général des armées ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ kunu tɛnɛndon u tɛ kalo tile 4 san 2025 a yirala k'a fɔ fɛn min an ka kɛlɛkɛcɛw ye olu ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka patrouille dɔ senfɛ murujakaw olu fɛnɛ u yɛrɛ kɔni ta la bɔ binganiwale tigilama dɔ kan min yɛrɛ kɔni ni ale kun bɛ ka binganiwale fɛn cɛjugu don ka ɲɛsin an ka lakana tigilamaw ma a yirala k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka wuli ka jɔ in kɛla sababu ye k'a to u yɛrɛ kɔni bɔla a ma u y'a yira k'a fɔ u ka patrouille min ni ale yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ murujan ani fɛn min yɛrɛ kɔni ye duwabugu ye ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ walasa maa minnu ni olu ka baara bɛnnen no dɔgɔjɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɔgɔkun ni u bɛ dɔgɔjɔ walasa ka binganiwale ko o yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka olu ma ko fɔta ninnu ka olu kisi état-major général des armées a y'a yira k'a fɔ halisa wuli ka jɔw bɛ sen na binganiwale tigilama ninnu walasa k'u bɛɛ lajɛlen kɛnɛ latunu. Bɛnɛka minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen no an ka ba Maliba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka faba ma olu bɔla ka fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ kɛ CCB ale kɔnɔna na ka sanga ni u ka jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko 65 ye u y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ye a kɛ k'a ta k'a da seko ale ni dɔko kun ka sanga ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka laɲini san 2025 san min ni ale tala ka a di seko ni dɔnko ma o hukumu de kɔnɔna na u ka ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɔnɔna sa u bɔla ka seko ni dɔnko u ka jamana seko ni dɔnko ko o yɛrɛ kɔni caman yira fɔ ka hakilina jugu kɛ ka taa se u ka taabolo yɛrɛ kɔni ma ɲɔgɔn dalajɛ in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na u bɔla ka se fɔ wari $3 ko o yɛrɛ kɔni ta ko o di an ka fini tigilakaw ma kɛnɛ in defa o yɛrɛ kɔni kun dilen no Mamutu Goyita ale ma. Ka sanga ni samiyɛ ale hukumu kɔnɔna ye fɛn min yɛrɛ kɔni Seku Jara ni ale directeur national de l'hydraulique ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛ kunu tɛnɛndon u tɛ kalo tile 4 san 2025 a y'a yira k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ba jolibaji o yɛrɛ kɔni fanga yɛlɛlen no kosɛbɛ a kɔni bɔla ka comparaison kɛ ka ɲɛsin san 2025 ani san 2024 ma a y'a yira k'a fɔ kunu tɛnɛndon u tɛ kalo tile 4 san 2025 ko o yɛrɛ kɔni ji fanga ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ salon u tɛ kalo tile 4 san 2024 kan o hukumu de kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko u kɔni b'a la ka wuli ka jɔ kɛ ka sanga ni an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ka dɛmɛw ye ko u kɔni b'a la ka ji ka ale kɔlɔsi a y'a yira k'a fɔ ni ji yɛrɛ kɔni fanga yɛlɛla ko o bɛ se ka kɛ sababu ye ka cɛni caman ko o yɛrɛ kɔni ladon ka ɲɛsin badabolo maaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu ni olu bɛ nɔɔni kɛ a y'a yira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛw yɛrɛ kɔni kɛ ko juwe kalo la ko jiba o yɛrɛ kɔni mana an ka jamana kɔnɔna na ko nka ko fɛn min ye an ka jamana in dafɛ dugu ye min bɛ tali kɛ Côte d'Ivoire la fo ka taa se Guinée ma ko ji minnu yɛrɛ kɔni nana olu ka marabolo la ko olu minnu jigila ka na an ka babolo la ko o yɛrɛ de kɔni kɛlen no ba in ale fali sababu ye ko nka ko u b'a la ka kɔlɔsiliw kɛ walasa fɛn min yɛrɛ kɔni ye ji yɛlɛ ale kɔlɔlɔ jamana kɔnɔdenw u kana se ka o sɔrɔ. An bɛ taa Siribalakaw olu fɛ yen nɔ juma tɛmɛlen u tɛ kalo tile fɔlɔ san 2025 a yirala k'a fɔ chinois ka usine min bɛ sukaro dilan Siribala ko binganiwale tigilamaw ta la ka binganiwale ta ka ni yɔrɔ kofɔta in sɛgɛrɛ min na ni u yɛrɛ kɔni ta la ni chinois maa 6 ɲɔgɔn kɔ ye u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ taa ni maa kofɔta ninnu ye walasa u bɛ se ka wari sɔrɔ faso ale bolo cogoya min na u ka nin dantɛmɛwale yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana ka ale yɛrɛ kɔni dafiri o de y'a to waati caman n'u kɔni ta la binganiwale kɛ yɔrɔw la u bɛ taa ni maaw ye tantɔ halisa ala ka jamana in basigi. An bɛ taa
banaba a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni essence feerelen bɔlɔn kɔnɔ fo ka taa se buteyitigiw ani minɛntigiw yɛrɛ kɔni ma ko o yɛrɛ kɔni essence feere o dabilala banaba ale marabolo kɔnɔna na kabi u tɛ kalo tile fɔlɔ san 2025 banaba ale komini kɔnɔntɔn bɛɛ lajɛlen na fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamaw ye olu y'a yira k'a fɔ u bala kanu kɛ kun min kama walasa lakana ale ni basigi u bɛ se ka sabati u ka marabolo kɔnɔna la. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Burkina Faso kunu tɛnɛndon uti kalo tile 4 san 2025 Burkina Faso olu ka terrain belebeleba o dayɛlɛli ko kura o yɛrɛ kɔni kɛla u ka jamana ale kɔnɔna na ka fɔ FIFA o y'a yira k'a fɔ terrain min yɛrɛ kɔni no dolontan suguya caman o yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na wa maa caman o fɛnɛ bɛ se ka don a kɔnɔna na walasa ka terrain dayɛlɛli ale yɛrɛ kɔni la ɲɛnamaya fɛn min yɛrɛ kɔni u ka lakana tigilamaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka parachute olu yɛrɛ kɔni bɔla ka taa u seko n'u dɔnko yira ni kɛnɛ belebeleba in kan. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔn na.